Salamu alaikum an balima maliyɛnw an b'aw fo k'aw barikada balimakɛ ni aw denkɛ don Amara Sila jury chercheur. Bon, nin video kunkurunin ye foli tɛna janya nin na nin video wa a yɛrɛ tɛna janya. A video dabɔkun ye ka ɲininkali kunkurunin de kɛ an bɛ fɛ ka fɛn dɔw faamu quoi. Bi conseil des ministres kɛra mercredi n'i y'a ta k'a lajɛ o kan ka kɛ chaque mercredi. An y'a ye k'a fɔ nomination kɛra côté kelen de la. Nomination kɛra côté dɔ la, o nomination kɛra côté min na o ti dɔwɛrɛ ye. Nomination kɛra primature de la. Nomination saba ɲɔgɔn kɛra. Contrôleur général des services publics dɔ nomera ani contrôleur des services publics dɔ ani nouvelle ENA directeur. Bon, an bɛ fɛ ka ɲininkali de kɛ ka fɛn dɔ ɲini k'a faamu quoi. Puisque n'a ma ɲa a fɔra ko Choguel bɛ nalen. Bon, ni nomination ninnu primature la an bɛ fɛ ka a nomination ninnu ɲini k'a faamu quoi. Ni nomination ninnu ne bolo ninnu tɛ se ka bila ka Choguel ka nali kɔnɔ wa? A nomination a tɛ se ka bila ka Choguel ka nali kɔnɔ wa? Comme a fɔra k'a ka nali bientôt. Caman kun miirila lundi min nana, mais an y'a ye apparemment an t'a dɔn n'a bɛna kɛ nin semaine kɔnɔna la. Dɔw fana bɛ ka miser semaine prochaine fana kan. Donc en tout cas a kɔni bɛ ka yira ni ye ɲininkali kɛ dans les coulisses k'a ka nali ko c'est très imminent, décret de kan ka kɛ. Bon, ne bolo n'o ko bɛ sen na, c'est-à-dire ni nomination bɛ kɛ an bɛ se k'a kɔnɔ parce que mɔgɔ min bɛ yen nomination n'i y'a ta k'a lajɛ min bilara k'a nɔrɔ bila o bɛ yen par intérim. Abdoulaye Mayiga an bɛɛ ka bonya b'a yɔrɔ a ye baara kɛ. Ale bɛ yen ka intérim de assurer. Bon, ne kɔni bolo an bɛɛ kun ye intérim expliquer k'a kɛ kun min o ti dɔwɛrɛ ye. C'est-à-dire jamana tɛ se ka to premier ministre tan na. Dossier dɔw bɛ na i n'a fɔ n'i y'a ta k'a lajɛ projet de loi, projet de décret, est-ce que vous voyez? Ani ni Mali mago bɛ fonds ni financement dɔw la. Ani constitution yɛrɛ ye fanga dɔw di premier ministre ma, est-ce que vous voyez ko baaraw latigɛ? Mais je pensais que n'a ma ɲa kɔni ko titulaire ka kan ka na, ne bolo nomination ninnu caman bɛ se ka to ka titulaire kɔnɔ. An kɔni an t'a dɔn fɛnɛ n'o k'a sɔrɔ nomination ninnu n'a bɛ ka kɛ ni Choguel n'a y'a ka aval di. Mais ne kɔni bolo n'a ma ɲa ko sera ka ban a fɔra k'a ka nali c'est imminent. Yɔrɔ kɔni ne tɛ a opportunité la o ye ne ka faamuya ye. Moi je ne vois pas l'opportunité mɔgɔ saba ka nommer san primature la. Est-ce que vous voyez? A dun fɔra ko premier ministre titulaire k'o ka nali o bɛ nalen. Bon, an b'o contexte la an y'a ye cadre des échanges cadre des partis politiques olu fana ni premier ministre par intérim ye ɲɔgɔn ye. A dɔw u ka photo yɛrɛ la dɔw bɛ yɛlɛla u bɛ nisɔndiya la i b'a fɔ ko ne yɛrɛ ma deli k'u ye nin nisɔndiya ɲɔgɔn na quoi. Est-ce qu'il y a faamu? Ne ma deli k'u ye nin nisɔndiya ɲɔgɔn na, ne ma deli k'u ye u ye joie min kɛ, ne ma deli k'u ye nin joie ɲɔgɔn na quoi. Est-ce que vous voyez? Donc an kɔni an t'a dɔn min bɛ yen. Mais hali yanni ka tɛmɛ nin cɛ je pense que nomination wɛrɛw kɛra primature la. Bon, an kɔni an bɛ fɛ k'a dɔn n'a ma ɲa ko titulaire bɛ nalen. C'est-à-dire moi je ne vois pas l'opportunité an ka teliya ka nomination kɛ. An bɛ se ka ko tigi yɛrɛ ko confier non min na. Moi je pense qu'an bɛ se ka o tigilamɔgɔ kɔnɔ. Bon, décret ye décret fila de ye. Mali kɔnɔ président bɛ se ka décret ta i n'a fɔ primature bɛ se ka décret ta. Est-ce que vous voyez? Bon, nomination min kɛra a kɛra primature de la an t'a dɔn a nomera ni président ka décret de don wa ou bien premier ministre ka décret de don. Bon, olu bɛɛ ye explication ye. Don n'a nataw la o bɛ se ka kɛ an bɛ se ka fɛn caman faamu. Mais d'ores et déjà an kɔni an bɛ fɛ k'a dɔn, ne yɛrɛ kɔni bɛ fɛ k'a faamu ani maliyɛn caman. Est-ce qu'il y a faamu? A fɔra an bɛɛ nisɔndiyalen bɛ ko premier ministre bɛ na a kɛra sababu ye a ye espoir di maliyɛn kelen-kelen bɛɛ ma. Maliyɛn kelen-kelen bɛɛ espérer la, maliyɛn kelen-kelen bɛɛ nisɔndiyara. Donc n'a ma ɲa k'a fɔra k'a bɛ na date bɛ ka fɔ très bientôt. Bon, moi je pense que sinon mɔgɔ minnu nomera mɔgɔ ɲɛnamaw don, c'est-à-dire an ma u ka compétence, il y a pas de problème. Dutu tɛ u ka compétence la mais a cɛ ka ɲi
sur le plan politique, ni plan politique est réglé, à chacun ou ka nomination, et si y a femme, à proposition à boire premier ministre là, à quelqu'un, Choguel ka bara konna la, ne bolo o chacun surtout à annoncer la cabine. Bon, n'a fora ka annoncer la cabine bon. Ni ko ki ba analyser anglais wore la, nomination do ka télé surtout primature niveau ne ka famuna. Jamana niveau be kum se ka, sari nomination se ka yoro bela, loi se ka ta fin mais primature ka yoro la. Ne ko nga famuna quoi. Ma demsen famula, maga kuma nga ke yoro la. Maga kuma nga ke yoro la. Donc ore sen fait ne ko ni ne be ka joro fin do la, Choguel na li te problème. Mais ni Choguel nana, est-ce qu'il aura les cartes, est-ce qu'il aura les mains libres pour que ka bara ke ka tali ka sakola ka gouvernement nommé à sakola parce que an ngana yoko neken ni carte blanche m'a dit Choguel ka mugota a dale même mugo mununa munu be se ka bara ke munu be se ka dege nonu munu be se ka sababu a be se ka togo soro ni o carte blanche madama na tora kan iski premier ministre afanga ina amano ne amano ni contexte qu'on na ne kon me fe ka mindo Choguel ga nali karne nous be opportunité dama aka baraka sakola akana mais ni opportunité te di ama aka nomination nge chomin kadai na nana ka sarir mo ka continuer toujours ka mafia ne bolo no don c'est-à-dire aka c'est-à-dire abse ka retraite quoi ambeka duwa ke mo munu mega fanga mara ala ka nya wolo quoi wala an bɛɛ bɛ duwawu kɛ minnu bɛ ka fanga mara an bɛ duwawu k'u ye ala k'a ɲɛ u bolo est-ce qu'il y'a faamu parce que ne ɲɛ bɛ fɛn dɔ natɔ la komi kuma bɛ ko la n'i tora k'a fɔ mɔgɔw bɛ n'a fɔ y'u lasira y'u jatigɛ mais n tɛna don o logique kɔnɔ quoi mais ne kɔni bolo n'a ma ɲɛ ko sera niveau dɔ ma panko kelen ani ɲɛ wawa a bɛ na premier ministre bɛ na a bɛ na nali don dati ni don caman fɔra dati n'a délai bɛ ka wuli an b'o la tuguni an bɛ k'a ye nomination dɔw bɛ ka kɛ ne bolo ko tigibatigi bɛ yen a kɛnɛyara a lafiyara c'est-à-dire a ka fɔ ko a ka temps kɔnɔna la ko nomination kɛra o cɛ ka ɲi quoi o cɛ ka ɲi politiquement k'a fɔ a bɛ yen a bɛ consultation na nomination ka kɛ quoi est-ce que vous voyez donc ne kɔni ye ne remarque kɛ n t'a dɔn min don n bɛ fɛ k'a ɲɛɲini k'a faamu n bɛ fɛ k'a ɲɛɲini k'a faamu parce que jamana in kɔnɔ ni mi kɔlɔsi kuma la dɔrɔn u bɛ t'i ka kuma yɛlɛma k'a bila sansi dɔ la quoi est-ce que vous voyez donc en tout cas min kɔni kun ka ɲi n'a ma ɲɛ premier ministre kɛnɛyara n'o ye Choguel ye n'a kan ka na hakɛ to voilà n'a ma ɲa est-ce qu'il y'a faamu ko premier ministre k'a ka kɛnɛ a nikun na ne kɔni fɛ nomination surtout des postes sensibles parce que hali Choguel ka temps na ne kɔni hakili t'a la ne hakili t'a la k'a ka nomination ka nomination cɛ a poste stratégique la surtout primature i b'a ye a tun bɛ cun ka sumaya i b'a ye a nombre ka dɔgɔ quoi i b'a ye a nombre ka dɔgɔ est-ce que vous voyez bon an ka duwawu kɛ quoi an ka duwawu kɛ ala k'a ɲa mais n kɔni bɛ min dɔn n bɛ vidéo bila min kan parce que ne bɛ n ka tiɲɛ fɔ transition na parce que kabiri transition in kabiri i bɛ k'a bɛ fanga la anw b'an ka kɛlɛ la anw ma kɛ activiste ye anw tɛ activiste opportuniste ye dɛ an ye ko in daminɛ an b'a kɔnɔ wa a bɛ laban ɲɛna ni ala ma baasi kɛ donc anw natalen tɛ mɔgɔ si la mais ne kɔni bɛ min dɔn ni carte blanche tɛ Choguel bolo n'a tɛ se ka nomination k'a sago la a tɛ se ka na ni force du changement ye a ka liberté gouvernement kɔnɔ o autonomie t'a bolo n'a ma o assurance ninnu sɔrɔ n'a tora ka na primature la c'est à dire ko baara in bɛ ɲɛ a bɛ bara ne la dɛ n'o dun don déjà a ye tɔgɔ min sɔrɔ maliyɛn bɛɛ y'a tɔgɔ ye maliyɛn bɛɛ ye Choguel ka compétence ye donc bɛɛ b'a dɔn baarakɛla don mais ni situation politique n'a t'i permet i ka se ka baara kɛ i sago la est-ce que vous voyez n'a t'i permet i ka se ka baara k'i sago la situation politique bon
moi je vois que a bɛ se ka continuer k'a reposer quoi o ye ne ka faamu ye quoi ça n'engage que moi quoi o ye ne ka faamu ye donc n bɛ bɔ vidéo kɔnɔ n bɛ vidéo in bila salamu alaikum ala ka hakili ɲuman di bɛɛ ma merci